Nganameja flebagaw ambe foli ani talole krengre kanyeshi au bela jelema dante foli mena au ka émission bambe nanga mako émission doni blonde ansigile ale kana kono bi kokro ene wakati na famille baba kulubali sacré ale de beka au baro famille belebele do bambulo kroyambi ni we grand guerrier international par téléphone na to isif jekti kabo yirmajo kawfi damorba yi ale ba ambulo kroyambi nga antina kuma bla da grindala kada ka bamanan ka korfodo kononi ale ka panci bolo ode nyogonte yani kuma ka tia kise ka yala ode nafa ka bo kusobe ameta kramo isif jekti refana fanfe kramo isif jekti ka bo mi ka bo jon ani jon na fa yanfa ani bayanfa alhamdulillah yani nga jabili ke me bela jelen fo nunu kulubana ani munu nyabana isu jekti do ka bo yima jo seru dengero seru jakte dengero uni jeneba dambe dengero karamo isif jakte oyoro ajaranye abena ama présentation temelen ko fe isifu alibi ambena do yini ali blon ale konnana isifu jakte isifu jakte ki to funangene ala ka ke don bagay isifu amseka do doni mi ni sigle mba kuna doni qualité jumade do isifu o ngal jaranye ko sobe nous tenons sur jacket do abu gona fa ko kliga dire fe anana dronga prosciutto ka do don ko na lawte nere fay ngana ne fay sur jacket ka boy wasolo guna ski doni chima mene fala sabu chima ma bulu guno dugulon chima ma bulu ko sobe mais ne doni munye nous fene ala soin ka fra ne ka don tawka antite ko basa ni barami ka fragale ga nyani nye ka mo kulubron dale ko sobe ka bere mina mɔgɔw la ka kɔdi bagatɔw furakɛ ka bugun bɔ fiɲɛtɔw ɲɛ kan o baara de don o ye ala ka baara de ye o se danfɛn ta ye siga t'o la wala n'atɔ dɔnni wɛrɛw bɛ yen minnu ka girin nin fɛnɛ o b'an bolo yan o ye tiɲɛ wala karamɔgɔ isifu o yɔrɔ diyara n ye a bɛnna ma isifu an bɛ se k'a fɔ ala ye kunnaja dɔ kɛ isifu ka da ka k'i to funangɛya la ka kɛ dɔnnibaga ye isifu min yɛrɛ ye dabalibanko ye e ko ko i bɛ maaw furakɛ telefɔni fɛ isifu o yɔrɔ de dabali banko ye isifu hali ni maa min bɛ fɔ faransi e bɛ se k'i to mali la ka furakɛ isifu o diɲɛ jamana tɛ yen ala ma diɲɛ jamana ta ko ne isu tɛ se k'an to an ka tɔrɔbɔ mɔgɔw ka jamana na o tɛ yen kɛnɛkan ko de don numéro min nana bila san a bɛ direct la u ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira fɛ san an bɛ kabako yira danfɛnw na san an ta se korobagani dɛ yɛrɛfɔ tɛ waso tɛ kosɛbɛ kɛnɛkan ko de don sini ko tɛ sinikɛnɛ ko tɛ a banna ma ban o tɛ bɔ ne da dɛ an b'o fɛnɛ fɔ mɔgɔ min b'an sutura k'a fɔ k'a banna ka sɔrɔ a ma ban an b'a yafa ko ne fa ko ne b'an bolo an sigilen b'o de kan a barika o diyara n ye isifu fɛn min ye isifu ka nɛgɛjuru sira ye ka d'a kan a fɔra de ko a bɛ maaw furakɛ nɛgɛjuru sira fɛ an bɛ na telefɔni nimero ta k'a di an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma n'a ka di ye sisan i bɛ se ka nɛgɛjuru banba an bɛ studio min kɔnɔ isifu ani i bɛ kari ɲɔgɔn na farigan min b'i kan tɔɔrɔ min b'i kan lujura min b'i kan ka se k'a wuli k'a bɔ e kan bonya ani karama kɔnɔna na isifu fana y'a fɔ k'a bugunnatigɛ ko ni maa maa y'ale sutura nkalon kan k'a sɔrɔ i ta ma nɔgɔya k'a ma ta yafa aw ma o la sa mɔgɔ min bɛ jamana kɔ kan a bɛ mali indicatif la n'o ye 00223 ye ni a y'ale bila a bɛ sɔrɔ ka 78 58 89 57 n'a y'o kɔngɔ sisan aw ni isifu aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ minnu bɛ mali kɔnɔ na aw bɛ se k'a ta 78 58 89 57 an bɛ segin ka 00223 78 58 89 57 isifu yan'an ka mɔgɔ sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ isifu an bɛ segin i ma hali bi isifu anw bɛ se k'a dɔn e bɛ furakɛli min kɛ telefɔni na bana sugu bɛɛ de don wa walima bana dɔw de bɛ mun préciseren don isifu bɛ se k'olu furakɛ wa an b'o de fɔ fɛn fɛn tɔgɔ ko bana an b'o ɲini ala fɛ ala b'o nɔgɔya kosɛbɛ i t'i miiri diɲɛ bana kuntan foyi la an tɛ mun furakɛ kɔnɔna bana b'o la kɔdimi b'o la sen b'o la ɲɛdimi b'o la tulodimi b'o la fɛn fɛn tɔgɔ ko degun ni n'a ma wolo an b'o fɔ dantogo ye dantogo o fura tɛ ma bolo mɔgɔ wolola ni bana dɔ ye o fura t'an bolo mais fɛn fɛn de bɛ k'i y'a sɔrɔ i ka ɲɛnamaya kɔnɔna la an bɛ ala deli ala b'a ta ka bɔ i kan san i bɛ diɲɛ fantan naani fɛn fɛn i bɛ faransi o weleli kɛ i bɛ itali o i bɛ espagne o hali n'i bɛ arabu saudite ma kan bilayi ala weleli kɛ san an bɛ tɔɔrɔ ta ka bɔ i kan an tɛ mali la dɛ dimi bɛ yɔrɔ min na tɔɔrɔ bɛ yɔrɔ min na i b'i tigɛ d'a kan an bɛ ala deli san ala b'o tɔɔrɔ ta ka bɔ o yɔrɔ bɛɛ kabako ji tɛ d'i ma nasi tɛ d'i ma sɛbɛn tɛ d'i ma tafo tɛ d'i ma foyi tɛ d'i ma hali ni bere b'i bolo bilayi bɛ bere bila i bɛ taa
ah ne kabako yebi ngana o nyo de fo ngo bi kadi kada kanini doni baga sigira plateau ka e yɛrɛ min bɛ ka baro e bɛ nimisi wasa sɔrɔ ko kɔnɔna na kosɛbɛ ni ɲɔgɔnna funankɛ ka yira ka fɔ ko ale bɛ se ka maaw furakɛ téléphone na prévu dan dun fana ye ka nɛgɛjuru sira labila aw bɛɛ lajɛlen ka bila la n'o ye 78 58 89 57 n'a y'o kɔngɔ sisan ani Isufu aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Isufu yani an ka taa yɔrɔ jan karamɔgɔ an bɛ fɛ k'a dɔn yala i ka baara a dan ye bana furakɛ ye wa walima baara qualité wɛrɛw bɛ yen i bɛ minnu kɛ wa n'i bɛ baara qualité wɛrɛw fɛ i bɛ se k'an bilasira an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ babu ye alhamdulilayi an bɛ bana furakɛ an bɛna ko dugukolo bɛ minnu fana la an bɛ dugawu kɛ ala k'o nɔgɔya ko wɛrɛw bɛ yen minnu ye dugula baaraw ye kosɛbɛ an b'olu fana kɛ bɛɛ n'i ka degun cogo don bɛɛ n'i ka minɛ ko cogo don ni ye tiɲɛ an bɛ baara bɛɛ kɛ mun tɛ musiri ko ye kabako Isufu o yɔrɔ diyara n ye an balakaw caman bɛ yen Isufu u ye furu ɲini fo ka sɛgɛn cɛlakaw yɛrɛ fana bɛ minnu ye furumuso ɲini u ma se k'a sɔrɔ cogo si la ni o min wulila ka se ma walima k'i wele nɛgɛjuru sira fɛ i bɛ se ka fɛɛrɛ dɔ kɛ walasa ka se ka furu sɔrɔ wa Isufu an y'o de fɔ an bɛ dugawu don ko o la ala b'a ɲɛnabɔ an bɛ ala deli min kɛ bana dɔrɔn tɛ an bɛ dugawu don adamaden diɲɛ ko o la ala bɛ sɔn o bɛ ɲɛnabɔ ne yiriko fɛnɛ don an y'o de fɔ an ka dɔnni dan tɛ k'a fɔ ko kɔlɔsi t'a ye fɛn dɔrɔn yiriw don an bɛ yiriw dɔn kojugu an wolola o kɔnɔna la a tɛ tɛmɛ o kan wala n'o ni denko siraw don ni furuko siraw don o yiriw b'an bolo o baara wɛrɛw b'an bolo mun tɛ ala deli yɛrɛ fɛ alhamdulilayi an bɛ caman dɔn o kɔnɔna la o diyara n ye Isufu i y'o yɔrɔ min fɔ i b'a ye fɛn fila olu bɛ ɲɔgɔn na fɛn min furu ka taa se denko ma ni bɛɛ gulonnen don ɲɔgɔn na ka da kan maa caman bɛ yen i bɛ furu kɛ den de kama nka n'a fɔra e ye muso furu san 10 san 20 ala ma se ka den di aw ma Isufu n'o tigilamɔgɔ wulila ka se ma Isufu i bɛ se k'a dɛmɛ a bɛ se ka woloden sɔrɔ cogoya min na wa alhamdulilayi an b'o de fɔ ala ka danfɛn dɔw bɛ yen ala ye lajarabi lase danfɛn bɛɛ ma fɛn bɛ dugukolo in sanfɛ bɛɛ n'i ka degun cogo don kosɛbɛ mɔgɔ bɛ mɔgɔ la yiri tɛ dɛ hali ni ye daga bɛ sigi ɲɔgɔn kan ka d'u ma foyi kabako tɛ den sɔrɔ ni ala ma sɔn n'a ye o t'a yira k'a fɔ ko mun ye fura di ma k'o tɛ fɛn dɔ ye diɲɛ ko bɛɛ ye sababu de dɔw bɛ wolo u tɛ se ka den sɔrɔ o ye ala yɛrɛ ka dancogo ye bɛɛ n'i ka lajarabi don ntɔ ta kɔfɛ i b'a sɔrɔ caman fana bɛ yen u bɛ den sɔrɔ a tɛ jɔ u bɛ den caman wolo a tɛ jɔ u bɛ fura bɛ fura la n'a y'o d'i ma n'i y'o min kabako alhamdulilayi n'i ye den fɛn fɛn sɔrɔ a bɛ jɔ a barika ala ye Isufu nin kɔrɔfɔ in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na e Isufu yɛrɛ ye nɛgɛjuru sira kɔni dira mais nɛgɛjuru kɔfɛ e Isufu e sigiyɔrɔ bɛnnen don quartier jumɛn de ma Bamakɔ in kɔnɔ na ne sigilen don Yirimajɔ Pɔskɔrɔ la n'i sera Yirimajɔ Pɔskɔrɔ la station Shell dɔ b'i gosi fɛ kosɛbɛ n'i y'i jɔ yen ka weleli kɛ waati ko mɛn a tɛ tɛmɛ o kan dɔ b'an ko nɛgɛjuru sira fɛ nin ye n ka client dɔ ye an bɛ baara la fɔlɔ o tɛ baasi ye d'accord nin tɛ ko in na baasi ye dɔ bɔra ka nɛgɛjuru banba nka an ka pan o kunna ka ɲini kanubaw bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn min nɛgɛjuru sira labilalen bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka bila la ni o ye 00223 78 58 89 57 n'a sera k'o banba ani karamɔgɔba n'o ye grand guérisseur international par téléphone Isufu Jakite fulakɛ a b'an bolo kɔrɔ yan bi n y'o de fɔ ko bi baro in a ka di fo ka taa dɔn k'a ka di Isufu an bɛ bɔ o domaine kɔnɔna na i da sera fɛn dɔ ma sisan Isufu hali bi an bɛ furu kadraji kɔnɔna na n y'o de fɔ an bɛ baro kɛ nin furu kɔnɔna na ka da kan n'i ye malidenw ta k'a lajɛ bi problème ba fila de b'an fɛ Isufu an ka furuko ani na an ka client jaabi métier dɔ la an k'o yɔrɔ la salamu alaikum allo somɔgɔw bɛ di alhamdulilayi baasi tɛ yen wa a bɛ k'i jeni ko n bɛ émission dɔ la ni n tilal'o la sisan n b'i jaabi o tɛ baasi ye n m'a ci ma ko n fugari kun ka ca kosɛbɛ kɔfɛ n bɛ tila k'i jaabi ko n bɛ émission na yɔrɔ dɔ la ayiwa nin tɛ ko in na baasi ye an b'o de fɔ an ka client bɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ fɛ kosɛbɛ minnu bɛ faransi minnu bɛ itali minnu bɛ arabu saudi mun ye weleli kɛ sisan ale bɛ itali n ka client dɔ de don
an bɛ ci wɛrɛw kɛ baara dugukolo wɛrɛw kɛ mɔgɔw ye kabako wɛrɛw kɛ mɔgɔw ye mun tɛ nin si ye. Isufu o tɛ ko in na basi ye n y'o de fɔ n ko an bɛ furu kadrasi kɔnɔna na ka da kan n tun ye kuma dɔ daminɛ an ka problème kuma furu domaine dɔ fana bɛ Isufu t'a sɔrɔ maa caman bɛ yen u ka furu gɛlɛya b'a kɔnɔ ka da mun kan t'a ye k'a fɔ ko furucɛ ko fanga t'a la siyɔrɔ la o problème de bɛ cɛ caman sɛgɛn n'o tigilamɔgɔ wulila ka se ma Isufu i bɛ se k'a dɛmɛ walasa furu in bɛ se ka banba cogoya min na Isufu. Alhamdulilayi fura duman bɛ n bolo. A yiri ta bɛ n bolo a suma yɛrɛ ta bɛ n bolo an ka suma dɔw bɛ yen tiga ni kaba o fɛn caman bɛ an t'an da don o bɛɛ la an bolo fara ɲɔgɔn kan k'o d'i ma hali n'a tɛ wuli fiyewu fiyewu jama bɛ hakɛ to hali n'a salen don k'a ma deli ka wuli fiyewu fiyewu a bɛ wuli. Kabako. O yɛrɛ ka jan hali n'i bɛ Faransi bɛ Itali a ma se ne ka fura ci ma. Kulusi jala de b'i la i b'i tigɛ da kan sisan de bɛ Ala deli kulusi jala bɛ wuli. O yɔrɔ bɛɛ. Kabako. Kunu fɛ a kun don dɛ. Ka tɔɔrɔ bɔ hadamadenw kan sisan n b'o de fɔ halisa nimero in banba ka ɲa mɔgɔ ka weleli kɛ an ka kabako yira maliyɛnw na ka kabako yira diɲɛ mɔgɔw la k'a yira k'a fɔ dɔɔni bɛ yen n tɛ se ka nin kɛ o ye tiɲɛ mais maa wɛrɛ tɛ se ka kɛ o de ye nkalon e de tɛ se ka kɛ. Siga t'o la. N tɛ an bɛ ko ko kɛ montage t'an ta la dɛ. Nin ye tiɲɛ. Direct an bɛ furakɛ yɔrɔ sisan kunu fɛ a kɔni kɔnɔna la. Kosɛbɛ. I bɛ nimero in banba ka ɲa mɔgɔ ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira. Nin tɛ baasi ye. Kanubaw an y'o de fɔ an bɛ direct la Ngana Media ale sanfɛ nɛgɛjuru a bɛ bɛɛ lajɛlen ka bila la an ka karamɔgɔba b'an bolokɔrɔ n'o ye karamɔgɔ Isufu Jakite grand guérisseur international par téléphone nɛgɛjuru sira aw ɲɛ bɛ min affiché na écran kan ale de ye Isufu ka nɛgɛjuru sira ye mais an bɛ tila k'a di aw ma todunkan cɛɲi na ni o de ye 78 58 58 89 57 walikan 78 58 89 57 k'a ɲini aw fɛ aw ka Isufu wele sisan farigan bɛ mɔgɔ min na dɛ bana bɛ min na k'i degunnen don i yɔrɔ dɔ la i ka Isufu wele sisan i k'i ka problème fɔ a b'a ta ka bɔ i kan a bɛ anw fɛ studio ba in kɔnɔ yan n'o ye Ngana Media studio ye o la hali bi kanubaw an bɛ segin nɛgɛjuru in kan Mali indicatif 00223 n'i y'o bila i bɛ 78 58 89 57 i b'ale banba i ni karamɔgɔba aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Isufu e y'i da don fɛn dɔ la Isufu o yiri fana Isufu bana gɛlɛnw caman de bɛ anw fɛ yan ni maa min sera ma ni Ala y'a lajarabi bana dɔ bɛ ko koko o fɛn caman bɛ farigan caman bɛ a bɛ surusi bɔ ale de la e bɛ se k'o tigilamɔgɔ furakɛ yiriko domaine kɔnɔna na walima i bɛ dugawu de k'a tigi ye. An b'o de fɔ ne yɛrɛ caman ka koko bɛ yen n'a furakɛ ka sɔrɔ ji ma d'u ma nasi ma d'u ma sɛbɛn ma d'u ma foyi dɔw bɛ yen u ta ye bɔlɔ bɔ fo ka se cɛya kan mais ne y'u taw furakɛ. Nin ye tiɲɛ. A yiri sira fɛ n b'o dɔn. Kabako. Yiri bɛ yiri la ne b'o tobi ka d'i ma ka situlu fitinin k'a la dɔrɔn i b'a min ni diɲɛ wuli cɛ i tɛ koko kuma fɔ bilen. Alahu akibaru. An y'o de fɔ an m'an taw karaba an ye kow ɲɛɲini ka don a kɔnɔna la de. Nin ye tiɲɛ. Siga t'o la. Karamɔgɔ Isufu o diyara n ye ka da kan ni an y'i ka kɔrɔfɔ faamu i ka hakɛ to i y'a min sin fɛ ne ka salon bongosi la ka da kan e yɛrɛ dɔnnibaaden Isufu nka hali bi Isufu ɲininkali kɔnɔna na Isufu an ka jamana in an bɛ yɔrɔ min na i ko bi an bariko bɛ faso Maliba in kan maliden bɛɛ kamana gannen don hali daladon dumuni sɔrɔ ko a gɛlɛyalen don ni maa min wulila ka se e ma garijɛgɛ ko nasira fɛ e bɛ se ka baara ko ye wa. O tɛ baasi ye n bɛ baara kɛ yiri bɛ yiri la ne b'o fara ɲɔgɔn kan k'o d'i ma i b'o wusu yan diɲɛ wuli cɛ i t'a fɔ ko sini bɛ cogo di. Hali ni baara bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ e b'i ta sɔrɔ sababu b'i sɔrɔ so i dayirimɛ o b'i sɔrɔ so. An y'o de fɔ an bɛ diɲɛ koko kɛ an m'a k'an yɛrɛ fɔlɔ an m'a kɛ k'a lajɛ fɔlɔ n'i y'a ye ka fɛn fɛn fɔ ka fɛn fɛn di i b'a sɔrɔ an y'a kɛ an yɛrɛ fɔlɔ. Kosɛbɛ nin ye tiɲɛ. N'o dɔɔnin bɛ dɛ garizigɛ baara bɛ yen garizigɛ dalu bɛ yen kosɛbɛ nkalon t'a la namara t'a la. Nin ye tiɲɛ. Ala deliw fana bɛ yen an b'a kɛ ka d'i ma yanni diɲɛ wuli cɛ i tɛ kɔli i mago bɛ fɛn min na Ala b'a latigɛ. Nin ye tiɲɛ. Isufu o yɔrɔ diyara n ye Isufu an ka jamana in fana ye jamana dɔ ye maliden fanba caman de bɛ vi kɔfɛ n'o ye an ka tunkarankew ye Isufu tunkaranke minnu bɛ yen ni Ala ye o don wali jamana kan mais u ma se ka papier sɔrɔ u y'u sen don k'u bolo don Isufu u ye gɛlɛya bɛɛ sɔrɔ papier nasira la ni u ka wele sera e ma k'i k'u dɛmɛ u bɛ se ka papier sɔrɔ nɔgɔya la to i bɛ se k'o baara kɛ. An b'o de fɔ ne tɛ mɔgɔ dogolen quoi ne yɛrɛ ka page bɛ yen ne bɛ direct kɛ ne ye dugawu kɛ minnu ye ka baara kɛ minnu ka papier ko la o caman ka vocal bɛ yan. Nin ye tiɲɛ. Alhamdulilayi an ye baara kɛ mɔgɔw min ye a caman plupart parce que adamaden ye jɔn de. Kosɛbɛ.
ala b'a yɛrɛ sagoya la o ye tiɲɛ an ye baara kɛ minnu ye alhamdulilayi u caman ye jaabi jan u ka papiyew sɔrɔla u yɛrɛ ye ko caman kɛ n ye kabako ka barika voilà papiye ko sira an b'o kɛ ni saga de an bɛ sagatigi jɛman dɔ ɲini kasi bɛ mun na an b'a baara kɛ ni ka ala deli kɛ ala bɛ sɔn ka ko tila ka sababu d'i ma dɔw bɛ san 10 kɛ u bɛ wali jamanaw kan kosɛbɛ papiye ko de bɛ gɛlɛya o ye tiɲɛ mais an bɛ ala deli ka saga dɔ don a ko la ala bɛ sɔn ka sababu teliya kosɛbɛ Isufu n y'o faamuyaba sɔrɔ o yɔrɔ kan an bɛ taa technicien fan fɛ a k'a lajɛ ka fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ an ka ji dɔɔni min an ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni an ka baro tɔ ye tɛ baasi ye n y'o de fɔ n ko aw sɔgɔlen don ŋana bɛ diya la bi fɛn min ye an ka Gabidou on the beat. ayiwa ni tɛ ko in na basi ye n y'o de fɔ fɛn min ye an ka karamɔgɔba ye n'o ye grand guérisseur international Isufu Jakite ale de bɛ anw bolokɔrɔ yan bi wulada in na karamɔgɔ Isufu n bɛna don ɲininkali min kɔnɔ sisan faso Maliba in kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ denmisɛnninnaka caman bɛ yen minnu kalanna u ye baara ɲini Isufu u sen ni bolo la ala ma se ka baara di u ma ni o jeune diplômé min wulila ka se e ma Isufu ko i k'a dɛmɛ baarako la kɔnkuru ko nasiraw fɛ walima ekɔlidenw bɛ examen la i bɛ se k'o solution de kɛ k'olu dɛmɛ walasa a ka se ka ɲɛ cogoya min na wa bon an b'o de fɔ n'a ka di an ka fayda de di an bɛ se k'o fana kɛ o de bɛ ko in diya Isufu minnu bɛ yen k'u ka amina ko k'u dɛsɛra u y'u sen don k'u bolo don kɔnkuru ko sira fɛ ɲɛnɛmaya yɛrɛ sira fɛ siri sira fɛ yiri dɔ bɛ ko garo u bɛ garo ɲini kuru 3 jumakun 3 kɔnɔna la u b'a ko juma kelen na u bɛ koko 3 k'a la fo ka taa se jumakun 3 ma kosɛbɛ o jumakun 3 bɛ ban yɔrɔ yɛlɛma bɛ don i ka ko bɛɛ la ɲɛnɛmaya ko bɛɛ la mais a bɛ ko filenkura de kɔnɔ filenkura voilà i bɛ kɔnkuru la o i bɛ baarada de la o juguya de ka bon i ka o i ka ko yɛrɛ i ma faamuyali sɔrɔ i ka ɲɛnɛmaya kɔnɔna la n'i ye nin yiri in ko a kocogo la i bɛ bɔda sɔrɔ diɲɛ ko bɛɛ la ale bɛ baara bɛɛ kɛ ale ye yiri min ale ye kabako yiri de kosɛbɛ
ntɔ k'a fɔ ko an bɛna sigi ten dɔnni b'an kɔnɔ koyi mais kuma dɔw bɛ yen olu ye gundo ye o ye mɔgɔ ni ala cɛla la o ye yɛrɛ ka baara cogoya ye kosɛbɛ parce que an tɛ fayida kɛnɛ kan an b'o de fɔ an bɛ mun kɛnɛ kan o ye ka direct kɛ sisan ka mɔgɔw furakɛ ka yira k'a fɔ montage tɛ yen dɔnni ye tiɲɛ dɔn ko caman b'an na ntɔ ni fayida don an bɛ si k'o di kosɛbɛ parce que n'i ye mɔgɔ ɲininka fɛnɛ n'a tɛ fɛn min dɔn a bɛ jɔrɔ ntɔ fayida bɛ yen dɔnni bɛ yen dalu bɛ yen kilisi b'an kɔnɔ an bɛ si k'a fɔ kabako don an m'an ta o kaba ntɔ an ka dugu tɛ dugu dogo ye Wasolon n'i sera Wasolon kunna n'i ye ɲininkali kɛ u b'a yiri la ne fa yɛrɛ ye Wasolon ka ye Sero Jakite mɔgɔ dogolen fɛnɛ tɛ a barika karamɔgɔ Isufu o yɔrɔ diyara n ye fo ka taa dɔn ko diyara n ye Isufu hali sisan an bɛ segin ka na an bɛ na fɛn bɛ farikolo ɲɛnajɛ bɔnakun kan an ka jamanaden caman bɛ yen u bɛ se balontan na Isufu mais o ye kɔntara ɲini sen min bolo la ka dɛsɛ u ma se ka sɔrɔ ni o mɔgɔ wulila ka se Isufu i ka se k'a dɛmɛ walasa a bɛ se ka balontan in ɲɛ sɔrɔ cogoya min bɛ se k'a dɛmɛ wa o ala deliw b'an bolo n'a sɔrɔ i bɛ fɛ ka kɛ diɲɛ fɛn fɛn ala deli dɔ bɛ ala bɛ deli ala bɛ sɔn n bɛ fɛ k'o de f'i ye o ye tiɲɛ ala deli ɲɔgɔn tɛ yen wuli ka teli dɛ kosɛbɛ saraka ka teli dɛ mais ala deli ka teli ni nin bɛɛ o ye tiɲɛ mɔgɔ mana na ko balontan ko sira i bɛ na ni saga ye parce que an bɛ diɲɛ baara o baara kɛ an bɛ sarakati de bɔ fɔlɔ kosɛbɛ ala mago bolila an b'o kɛ an jɛlen an bɛ don ka ala deli ala bɛ sɔn o ye tiɲɛ i ka sababu d'i ma kosɛbɛ n tɔ balontanna caman bɛ sira la o kulo bɛ na caman bɛ yen u ka balontanw bɛ ɲininka jɔ kalɛri bɛ ɲininka jɔ sendimibagatɔw ni dɔw yɛrɛ seerew b'u dimi mais ne bɛ n to Mali la k'u furakɛ bilaya la nin ye tiɲɛ ye parce que kɛnɛya de ka fisa diɲɛ fɛn bɛɛ quoi yɛrɛ an y'an base kɛnɛya kan ka ko caman to yen kosɛbɛ n'i y'a mɛn i ɲɔgɔn balontanna tɛ i ka kɛnɛ de n'i y'a mɛn i ɲɔgɔn dɔnkilidala tɛ i ka kɛnɛ de n'i y'a mɛn i ɲɔgɔn ambiance kɛla tɛ i ka kɛnɛ de i bɛ diɲɛ ko o la kɛnɛya de bɛ bɛɛ sanfɛ c'est pour cela an y'a ɲini ala fɛ ala ka sababu d'a ma ala ka gundo d'a ma an bɛ se ka diɲɛ furakɛ cogo min na parce que ne ta ye international de hali baganw ne b'u furakɛ ne ta tɛ adamadenw dɔrɔn dɛ bilayi ala kunnafɛn bɛ mɔgɔ minnu na a ma se k'a cɛ ka na ne fɛ dɛ ayi n'a ka kunnafɛn wula ne wele telefɔni na coup de fil i k'i tɛgɛ d'a kunna yan diɲɛ wuli cɛ a ka kunnafɛn tɛ wuli hali n'i ye so bin ne yɔrɔ la k'u ba ka dɛsɛ muso ma sɔrɔ ne wele bilayi k'i tɛgɛ d'a so kan a bɛ wuli kuma tɛ koyi propagande tɛ koyi o de y'a to an bɛ fɛ k'a fɔ mɔgɔw ye ka weleli kɛ ɲini ka bila quoi kosɛbɛ Isufu baro in a bɛ ka s'a ja yɔrɔ ma koyi n tɛ a bɛ dɔw kɔnɔ k'a fɔ ko montage de y'an ta o ye propagande o tɛ ni montage do bi m'an bila la dɛ an ka kɛnɛkan vidéo fɛnɛ bɛ yen an bɛ taa misiriw kɔnɔna la kosɛbɛ an bɛ mɔgɔw furakɛ a vidéo bannen bɛ YouTube sanfɛ ani Facebook sanfɛ an ye kulokuron kulo dayɛlɛ an ye bere minɛ mɔgɔw la a caman a fɔ n y'o dɔ Isufu voilà n y'o vidéo dɔ ye komi an ka fɛn dɔw bɛ yen olu vidéo bɛɛ tɛ sɔn ka filmer n'o tɛ an donna dugu dɔw kɔnɔ an ye kabako da mɔgɔw kan a caman kabako ne bɛ mɔgɔ 1000 lajɔ na k'a bɛɛ furakɛ dakuruɲa kelen i y'a ye an b'a kɛ kelen kelen o bɛɛ ka tan ta n'o tɛ bilayi ala i bɛ mɔgɔ 1000 lajɔ na sisan minnu ta ye kunkolo b'u minɛ minnu ta ye ɲi ye minnu ta ye sen ye an bɛ ala deli ala b'a bɛɛ nɔgɔya ɲɔgɔn fɛ a tɔ kɛra suya ye sa kuma tɛ dɛ kabako Isufu n ko baro in a bɛ ka jago ye ka d'a kan sera kabako ma yɔrɔ ma dɛ an filɛbagaw nɛgɛjuru b'aw ka bila la koyi aw minnu ko ko aw ma da ko la aw minnu ko k'aw ma sɔn aw ka Isufu wele dɔrɔn i ka taa banabaatɔ kɛrɛfɛ i ka ni Isufu bila u ka kuma ɲɛ da ni da a bɛ wele sisan nɛgɛjuru ale filɛ nin ye fɛn min ye 00223 n'i y'o kɛ i bɛ 78 58 89 57 todunkan 78 58 89 57 ni a y'o banba sisan aw ni dankɔrɔba in bɛ kari ɲɔgɔn na n'o ye grand guérisseur international par téléphone Isufu Jakite barisa kuma dɔw bɛ yen n'i y'a fɔ mɔgɔ ma a bɛ bonya caman hakili ma yanni k'i ta kɛ jugeli ka mɔgɔw fɔ tiɲɛ tɛ nkalon don e bɛ mun k'o ta yɛrɛ kɔrɔbɔli kɛ i k'a lajɛ an ta o de kama caman bɛ caman na n'i ko ko k'u kɔrɔbɔ malo b'a la dɛ a bɛ dabila mais an de b'an ta di k'a f'i ye a ma se ka na an fɛ yen i bɛ mun kɛ passé o don crédit la ka ne Isufu wele bilayi ala n'i kɛnɛ k'i to i siso kɔnɔna la a kɛra bana sugu o sugu ye kabako ne bɛ kabako da bana kan ala bɛ sɔn o ye tiɲɛ Isufu i ka kumalatigɛ tɛ awɔ ne yɛrɛ min filɛ na ye c'est à dire n ye vidéo lajɛ yɔrɔ min na ko par téléphone n jatigɛra quoi
o de ka parce que ni o par téléphone ti ma be paniquer ala be fan bɛɛ fɛ an bɛ baara mun kɛ an bɛ ala deli mun kɛ kosɛbɛ a ka girin dɛ ayi ala dugula ala tɛ ban ala bɛ fan bɛɛ fɛ o Dieu est omniprésent omniscient ala de ko ale bɛ fan bɛɛ fɛ ale bɛ fɛn bɛɛ kalama i mana ale wele yɔrɔ o yɔrɔ ayi a b'i jaabi o ye tiɲɛ n'a m'i jaabi dɔrɔn c'est que jɛlen de tɛ awɔ dalu bɛ yen dɛ ayi n'a m'i jaabi dɔrɔn c'est que jɛlen de tɛ o ye kɔri donc n'i y'an karalen ka bɔ ka n'an sigi réseau sanfɛ bi m'an bila réseau kan dɛ ka kara ka n'an bila direct la ka mɔgɔw wele u ka na n'i tɛ kisɛ kan n'i y'a kɔrɔbɔ i bɛ taa ngolo la o ye tiɲɛ n'i ye dɔnni nkalon da i yɛrɛ la i tɛ mɛn a la dɛ siga t'o la an bɛ sariya jamana de la kosɛbɛ caman bɛ ne wele ka ne kɔrɔbɔ awɔ n'i nana kɔrɔbɔli sira fɛ a ka jugu n'a bɛɛ dɔw bɛ wele la nin ye faransi numéro dɔ ye an ka tɛmɛ n'a ye salamu aleykum somɔgɔ bɛ di somɔgɔ bɛ di awɔ awɔ o tɛ baasi ye a bɛ yɔrɔ jumɛn degun o tɛ baasi ye i bɛ yɔrɔ jumɛn i bɛ jamana jumɛn na i bɛ faransi i se yɔrɔ min bɛ k'i dimi tigɛ d'a kan a bila tagama i k'a lajɛ tagama i k'a lajɛ sisan ni dimi b'a la bilen mais sisan a lajɛ a bɛ cogo di dimi b'a la bilen wa bon i sigi ka wuli ni fɛn b'a la bilen an ta ye kɛnɛkan ko de bon nin y'a bannen i ye arajo ni fɛn bɛɛ kɛ o si t'a fura ye ne de ye n to yan k'a furakɛ amina rabi amina rabi amina rabi n'ala sɔnna an b'a ka foli kɛ ɲaami ayiwa an b'o de fɔ an ta tɛ propagande dɛ est ce que ne y'a ɲininka a tɔgɔ la ayi a ɲininka a jamana a m'a fɔ k'a ye arajo kɛ yan a y'a fɔ a banna ma ban a bɔra ne de da walayi a ma b'i da an ta ye sansan de tellement baara in ka teli a bɛ dɔw kɔnɔ k'a fɔ ko wɛrɛ don o tɛ dɛ an ta ka teli de san ha abu ne ye kunu fɛ a kunu yɛrɛ ayi kuma tɛ kɛwale de don quoi an b'o de fɔ mɔgɔ ye kɛwale de don aya n'o tɛ yanni faransi ka jan dɛ siga t'a la est ce que ji dira ma ayi furamugu dira ma bon ni dabali don a ka jugu n'a bɛɛ Isufu hali ni dabali de b'i kan k'i ye fan bɛɛ yala k'i ye kɔrɔn yala ka tile b'i yala kabako ne ko k'i ye kamankun fila minɛ siri ni dabali jugu fɛn b'i kan ala b'a bɛɛ wuli sikayi bi baro in hali dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ kumakanw minɛlen la k'an bɛ sisi fo ka kumakan tunu o y'an ka tɔndenw yɛrɛ ne ye n bolo da i kan na yan diɲɛ wuli cɛ i kan tɛ sisi bilen mɔgɔ tɛ se k'i kan minɛ Allahu Akbar a caman ye dabali de ne b'o de fɔ ne b'a la deli min kɛ dabali to yen siri to yen baara jugu mana ga i la cogo o cogo ni ne n tɛgɛ da ye fari la ala b'a wuli kosɛbɛ a ma se ne k'an tɛgɛ da la dɛ i bɛ jamana o jamana kan ne wele nɛgɛjuru sira fɛ mun ye 78 58 89 57 o ye tiɲɛ ala bɛ deli ala bɛ sɔn siga t'o la ntɔ ne tɔɔrɔ don ne dimi gansan don o tɛ koba ye o an ta tɛ dimi gansan dɛ i t'i miiri diɲɛ bana kuntan foyi la an tɛ mun furakɛ kulo geren kɔni o tɛ dimi ye dɛ ayi mɔgɔ min tɛ mɛnni kɛ o tɛ dimi dɛ bugun bɛ minnu ɲɛ ka dun o tɛ dimi yɛrɛ nimoro labila sa mɔgɔ ka weleli kɛ an ka k'o yira mɔgɔ la karamɔgɔ Isufu yanni n ka nimoro labila mun kɛra sisan pour que ka bugunnatigɛ di propagande tɛ n tɛ ka maa dilan ne yɛrɛ ayi ko nin ye ŋanameja groupe la den de ye groupe la den o tɛ ka mɔgɔ yɛrɛ hali bi nɛgɛjuru a bɛ bɛɛ lajɛlen ka bila la minnu ma da ko la ni fariganbagatɔ dɔ b'e fɛ yen ko lujura b'a la bana e ka Isufu wele sisan k'a to studio kɔnɔ a ma bɔ ka dɔ ta furakɛ Faransi sisan diɲɛ bɛɛ y'a ye wa bɛɛ y'a mɛn
00223 n'i y'o kɛ i bɛ nɛgɛjuru banba 78 58 89 57 todunkan. Parce que tellement kuma in ka bon dɔw hakili ma hali n'i y'a fɔ dɔ ye k'i bɛna mɔgɔ furakɛ ten fan dɔ u b'u mabɔ i la quoi. Ok. U bɛ se k'i kɛ fulomani ye ou bien k'i kɛ escroc ou bien k'i kɛ kalabanci ye an tɛmɛn'o niveau kan quoi. O ye tiɲɛ ye. Mais an tɛ jigin mɔgɔ la ni fulomaniw cayara net sanfɛ ou bien ni fulomaniw cayara réseau sanfɛ e min bɛna n'i ka baara sɛbɛlama e bɛna n'i ka dalilu sɛbɛlama ye mɔgɔw b'aw bɛɛ kɛ kelen an tɛ kelen. I bɛ lagosi o ye I bɛ lagosi c'est pour cela caman m'an wele k'an nɛni. Mais an bɛ baara min na mɔgɔ mɔgɔ k'i b'a lagosi dɔrɔn i bɛ malo sɔrɔ. O ye tiɲɛ ye. Bilaye ala de ko ka tiɲɛ dɛmɛ k'ale b'a ka tiɲɛ de dɛmɛ ne tiɲɛ b'e bolo ka ban mɔgɔ mɔgɔ ko k'i bɛna ni lagosi sira ye ala b'i degun. Siga t'o la. Parce que n'a ma bɛn i fa ma a bɛ bɛn i ba ma degun b'o kan an b'o wuli k'o yir'i la. O ye tiɲɛ ye. Yanni i ka mɔgɔ lagosi a kɔrɔbɔ i k'a lajɛ fɔlɔ a nkalon n'a cɛ ka se ka bɔ a kalama. Kosɛbɛ. Ntɔ miliyari tɛ nin dalilu sɔrɔ dɛ. Ayi. Wari t'a sɔrɔ dɛ. Ntɔ ale bɛ faransi de o. A ye siganɛrɛ caman kɛ dɛ. O ye tiɲɛ ye. Bon nin n'a ɲɔgɔnna baden de bɛ ne su wele u kan ka opérer yanni sini cɛ ne de b'a bali. Kuma tɛ koyi. Kabako. Caman kan ka opérer u ka siganɛrɛ b'u bolo u ye arajow kɛ ka fɛn sugu bɛɛ kɛ. Rendez-vous de bɛ d'u ma yanni nin don cɛ fura t'a la fo ka opérer bilaye ne bɛ n to siso kɔnɔna la. Kosɛbɛ. U kɔ minɛ k'u senw minɛ opération bɛ bɔ a ma. A kɛra kabako ye. Isufu hali bi e jakite nin tɛ ko in na baasi ye. N'i y'o de fɔ mɔgɔ minnu bɛ yen ka aw ma da ko la fiyewu aw ka isi wele sisan. Ka d'a kan an balimamuso bɔra ka weleli kɛ Faransi dugukolo kan. I to yan k'a ka lujura k'a ta k'a bɔ a ka yewu. A ma sanu di Isufu ma a ma wari d'a ma. Isufu hali ni miliyari dere ma na i n'o ka kan. Wa o yɛrɛ t'i sara bɔ yɛrɛ. An b'o de fɔ caman bɛ yen an nana mission dɔ de la quoi. O ye tiɲɛ. Caman bɛ yen ne b'u furakɛ wa ko joli n ko ala kama ala k'an sara o tɛ ko di ne ko ye ala k'i sara i ma ala dɔn dɛ. O ye tiɲɛ. Ntɔ ne bɛ journée dɔw kɛ ka mɔgɔw furakɛ ala kama tile mun bɛ bɛn tɛ fila min na mɔgɔ la. Fi sabililayi. Mais o dugusajɛ ala bɛ jɔn dɔ ci ma. Kosɛbɛ. Mun bɛ olu bɛɛ ka wari sara ɲɔgɔn fɛ k'a sɔrɔ n m'a deli foyi foyi la. Ni y'a faamu n'i bɛ ɲuman kɛ dɔrɔn ala b'i sara. Kosɛbɛ. Isufu. N'a sɔrɔ wariko don ko an bɛ ka taa ni a wariko la mais ka fɛn kɛ tan y'an sɔrɔ fɛn min kun miliyari don dɛ. Ntɔ tile mɔgɔ min ne yɛrɛ wele par jour c'est trop dɛ. A bɛɛ ye yɔrɔjan mɔgɔ de ye. Kosɛbɛ. Mais ne bɛ tɔɔrɔ bɔ tungarankew kan minnu bɛ Côte d'Ivoire minnu bɛ Faransi minnu bɛ Italie minnu bɛ Arabie Saoudite. Kosɛbɛ. Hali Chine hali Japon bilaye ala mɔgɔ bɛ ne wele ka bɔ yen. Ne ye tiɲɛ. Parce que n'i ko neti fɛ bɛɛ bɛ neti kan mɔgɔ sugu bɛɛ. Siga t'o la. N bɛ tila ka n ka numéro yir'i la indicatif yir'i la n ye minnu ka baara kɛ a jaabi n'a réponse a bɛɛ bɛ yan. Kosɛbɛ. O tɛ baasi ye. Kuma tɛ dɛ. Ayi pɛrɛn ma kɛ sisan n kun ganalen don o ma se kuma caman ma. Parce que caman bɛ yen olu tɛ yɛlɛ réseau kan direct ɲɔgɔn fɛ. O ye tiɲɛ. Dɔw bɛ tila ka vidéo ye u bɛ weleli kɛ mais u bɛ jaabi d'i ma n'ala sɔnna. Baasi t'a la ni min y'a banba komi nɛgɛjuru sira yɛrɛ fana bɛ anw bolo yan an n'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Nin tɛ ko in na baasi ye karamɔgɔ Isufu Jakite. Dɔ bɛ wele la nin waati in na. O kuma an ka taa n'a ye. Salamu aleykum. Awɔ Isufu Jakite don. E b'a wele kɛ ka bɔ min? Bamakɔ yan degun jumɛn b'i kan? Ayi nkalon t'a la dɛ. Awɔ. Awɔ. O ye tiɲɛ. Foli diyara n ye ala k'an to ɲɔgɔn ye. Ne tɔgɔma ye. O ye jumɛn? O ye degun jumɛn? O tɛ baasi ye n'ala sɔnna i bolo la i tɛ se ka ta n bɛ ala deli dɔ k'i la. Siri to yen dabali tɛ s'i la yan diɲɛ wuli cɛ i bolo la i tɛ se ka. I bolo la i tɛ se ka. Awɔ i bolo la i tɛ se ka. I bolo la i tɛ se ka baara de ka fisa nka i bolo la i tɛ se ka sa. I bolo bɔ i tɛ se ka. Voilà ni garantilen foyi t'i sɔrɔ n'i ko ko juguya ni dabali o to yen foyi tɛ se la bilen. Amina rabi. Ami.
ala ko do ne amina rabbi amina rabbi ala ko do ne aywa amo de fo mɔgɔw bɛ k'a lajɛ de o ye tiɲɛ a nkalon n'a tiɲɛ a jaabi bɛ caman de bolo tɛrɛ quoi parce que an b'o de fɔ an ta tɛ furakɛli dɛ ne ye tiɲɛ an bɛ ala deli min a bɛ baara bɛɛ kɛ ayi kabako Isufu mɛn da o ye mɛn tigila ye faransi mɔgɔ kelen faso maliba in kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamakɔ kɔnɔ yan e yɛrɛ tɔgɔma Isufu a bɔra k'i wele sisan ka ko dɔw sɛbɛntiya ka tila ka a ka degun f'i ye ka tila ka ala deli kɛ o la o tuma kanubaw aw t'a lajɛ aw ka nɛgɛjuru an b'o de fɔ bana dɔrɔn tɛ dɛ an bɛna ko dogolen bɛ fɛn fɛn la n'a ye dugawu k'i ye a jaabi b'i yɛrɛ bolo kabako don dɛ parce que n'i ko ko furakɛli an b'a yira parce que furakɛli ye kɛnɛkan ko de o ye tiɲɛ baara o baara bɛ yen k'a bɛ se ka kɛ kɛnɛkan o ye perewu de kosɛbɛ mais dibila baara dɔw bɛ yen an bɛ ala deli min kɛ dibila baara dɔw bɛ yen olu tɛ sansan ye mais a bɛ baara min kɛ i yɛrɛ b'a jaabi sɔrɔ ne ye tiɲɛ kuma tɛ kosɛbɛ kɛwale don nka Isufu bamananw ka kuma don ko mɔgɔ tɛ bɔ dunufɔyɔrɔ ka t'i kɔnɔ kɔngɔ ni émission banna an yɛrɛ de bɛ tila ka ɲɔgɔn ye dibi na o tɛ baasi ye an b'o de fɔ sisan dɔnni ko cayara a kuma cayara de o ye tiɲɛ mais an kana sɛbɛ de yira maliyɛnw na bi tan ye k'a yira k'a fɔ dɔnniw bɛ yen dɔnnibagaw tɔgɔ tiɲɛnen don bi kosɛbɛ walayi hali mɔgɔ bɛ mɔgɔ la i b'a fɔ na n'i dɛmɛ i b'a fɔ ta ka bɔ sa k'u ye n ka wari dun siga t'o la tile yɛrɛ mun bɛ bɛn dɔ bɛ dɔ wele k'u ye n ka wari dun fo caman bɛ sisi ma bɔ est ce que i bɛ se k'an dɛmɛ wa o ye tiɲɛ dɔw b'a k'olu tɛ saraka ci dɛ i yɛrɛ k'a bɛɛ bɔ n'a ɲɛnabɔra walayi parce que ko u gosira kojugu mɔgɔw y'u ka wariw dun caman bɛ sisi ma bɔ nin ye tiɲɛ dɛ mais an bɛ k'a yira maliyɛnw na don n'a nataw la i bɛna vidéo ye parce que an bɛna meeting kɛ kɛnɛbaw sanfɛ an bɛna se 26 mars yɛrɛ ma an bɛ labɛnw na an bɛ sport ta ka 26 mars ta ka mɔgɔw wele diɲɛ fantan naani bɛɛ fɛ i bɛ jamana o jamana la i bɛ Mali yɔrɔ o yɔrɔ i ka na tɔɔrɔ b'i ka mɔgɔ kan kosɛbɛ degun b'a kan a bɛ wuli nin ye tiɲɛ o tɛ fɔ an kɔ awɔ an bɛ o kɛnɛ bɛɛ kan parce que an bɛ k'o de fɔ an bɛɛ ye kɔlɔsi tigɛ tɛ se ka kɛ dɛ ayi an ko nin ko in problème ye an bɛɛ ye mure tɛ se ka kɛ dɛ cɛ Isufu donc jaabi tɛ bɛɛ bolo sa bɛ na fɔ kun fa kun de b'an bolo o tɛ bɛɛ bolo ayi ntɔ caman bɛ olu yɛrɛ kɛ wanbaw ye k'u yɛrɛ kɛ samaw ye ko Mali bɛɛ mais an yɛrɛ la k'a fɔ ayi inshallah mori de ayi kuma tɛ Bamakɔ mori n'i y'a kɛ ba kan Bamakɔ ba in tɛ woyo nka bɛɛ de se ka ko dilan Isufu caman b'o fɔ k'i bɛ kuma kojugu i bɛ yɛlɛ kojugu o tɛ quoi parce que i bɛ ka kuma e yɛrɛ b'a ye k'a fɔ mɔgɔw sɛgɛnna kojugu wa mɔgɔw tɔɔrɔla kojugu quoi o ye tiɲɛ ye dɛ donc ne ka baaraw daminɛ la caman ye lagosi dɔw ko fuloma don dɔw ko escroc dɔw ko tilegan den fɛ e bɛ fɛn dɔn an n'an ɲɔgɔnna caman bɛ yafa deli dɛ mais taara ɲɛfɛ ala de b'i ka kɛlɛ kɛ o ye tiɲɛ tɛ dɛ mɔgɔ ma ye ne lagosi m'a f'i ye mɔgɔ b'a fɔ k'i bɛ ne lagosi i bɛ malo sɔrɔ parce que n'i fa ma furakɛ ɲɛna i ba bɛ furakɛ ɲɛna ayi kabako a sɛbɛntiyaliw bɛ na sisan n ko an bɛna vidéo kɛ a caman nin ta an bɛ tila ka segin ka na plateau in na nin ye prévu dira sisan don n'a nataw la parce que ne yɛrɛ ka page bɛ yen YouTube kan n ka page bɛ yen Facebook sanfɛ waati bɛɛ lajɛlen n bɛ bɔ n bɛ direct kɛ hali ni n taara kɛnɛ dɔw kan n bɛ mɔgɔw furakɛ n ma vidéo bila sur le net k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ téléphone dɔrɔn tɛ dɛ ɲɛ ni ɲɛ an bɛ kabako da mɔgɔw kan ye parce que setan ye ka dɔgɔtɔrɔso jɔ setan ye ka clinique jɔ se mun b'a ɲɛnɛmaya kɔnɔna la o bɛ ka ala yɛrɛ deli ala ka tɔɔrɔ ta ka bɔ danfɛnw ma ni su nin ka bon ni dɔgɔtɔrɔso ye koyi et puis danfɛn bɛɛ dɛ i t'i miiri danfɛn na mun bɛ degun sɔrɔ ko ni su tɛ se ka furakɛ o danfɛn tɛ dugukolo kan ayi et puis o jamana tɛ yen n bɛ k'o de fɔ international de quoi o jamana tɛ yen kosɛbɛ k'i b'i to yɔrɔ min na ka ne wele bilayi ala ko ne tɛ se ka tɔɔrɔ ta ka b'i kan Isufu i ye kuma dɔ fɔ sisan m'o faamu ko danfɛn bɛɛ parce que n'i ko danfɛn bɛɛ ala ka n'i ma fɛn bɛɛ ne ye sow lawuli mɔgɔ bɛ senu dɔ bɛ senu tɔgɔ fɔ de ma réseau sanfɛ o ye tiɲɛ waritigi don bɔsi don a ka so binna u taara vétérinaire nɔfɛ ka sɔrɔmu kɛ so la ka pikiri kɛ so la nahi so ma sɔn ka wuli mais a tora réseau fiyɛli la ne ka numéro ye a yɛrɛ ka kuma la ko i jɔ n ka nin wele tan ne par hasard ka ne wele ala kun kana kɛ ne ye n to n si so kɔnɔ la bilayi ala n k'u tɛgɛ da so in kan ne kun tɛ dɛ mais o don bɛɛ cɛ nana ne fɛ yen fo k'a ɲɛ da ne kan so wulila ka jɔyɔrɔ bɛɛ kabako don k'a sɔrɔ u ye pikiri k'a la ka sɔrɔmu k'a la ne ko ko tiɲɛ tɛ i ka bagan minnu bɛ yen don a ka k'an wele i tɛgɛ da ka tɔɔrɔ kan bilayi a bɛ wuli an ko kuma bɛ yen
direct émission tɛ n'i ye wele kɛ i bɛ furakɛ. c'est-à-dire 24 heures sur 24 heures an b'o de fɔ. An tɛ mɔgɔ dogo de koyi. 24 heures sur 24 heures n'i ye wele kɛ waati bɛɛ lajɛlen bɛ furakɛ. o kɔrɔ yɛrɛ ko sunɔgɔ tɛ yen sa kɛ. hali 1 heure du matin. su 1 heure i b'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ u degunnen don u b'u dimi. kosɛbɛ. u bɛ ne la wuli ka bɔ n ka sunɔgɔ la. o ye tiɲɛ ye dɛ. mais n'i bɛ ala ka baara la. I tɛ tɔɔrɔ i tɛ dimi ne b'a dɔn degun ye fɛn min ye o de y'a to ne bɛ wuli o yɔrɔ bɛɛ. kosɛbɛ. I b'i tɛgɛ da ɲininka sisan a dimi bɛ ban. N'i ye odonto yala ko wo de b'i la ko sugun de b'a la k'i yɔrɔ bɛ yala k'a ma ban ni ne ye tɛgɛ da ala b'a jasi yanni diɲɛ wuli cɛ a tɛ wuli. N'i bɛ tuli ka to a nɔ la a tɛ wuli. A barika. O de y'a to an b'o fɔ mɔgɔw ka weleli kɛ direct la sisan minnu ɲiw b'u dimi u ka weleli kɛ minnu kɔw b'u dimi minnu senw b'u dimi minnu kunkolo b'u dimi degun bɛ yɔrɔ kan weleli kɛ sisan an ka a ta ka bɔ i kan. Isufu n y'o de fɔ i tun ma baara sɔrɔ e fana bɛna baara sɔrɔ e m'a ko 24 heures yan waati bɛɛ lajɛlen émission dɔrɔn t'an ka baara dɛ an ka baara segin n'a kama. maa caman b'an wele ko karisa ko ni problème bɛ n da la bi su in na dɛ n'an wulila an fana bɛ wele dɛ Isufu. o de ka di ne yɛrɛ. o de kama n k'i ma ko lafiya t'i ye. ne y'o de f'i ye sa fɛn ka di ne yɛrɛ ye su ye kɔrɔbɔli. o tuma an bɛ ɲɔgɔn se ɲɔgɔn dan na. o ye kɔrɔbɔli. Isufu nin tɛ ko in na baasi ye. an bɛ ko wɛrɛw ɲɛdɔn koyi. an b'o de fɔ an bɛ ko wɛrɛw ɲɛdɔn. n'i ko ko labɛn cɛ jugu an b'o dilan ka d'i ma foyi t'i sɔrɔ. i ma fɔlɔ nin na dɛ Isufu. o ye kɔsigi ye cɛ o cɛ bɛ yen hali n'a ŋaniya k'a bɛ juguya kɛ ka taa ni si ta. a barika. k'i bɔ tɛ dɛ k'i a ŋaniya dɔrɔn kɔsigi ninnu a bɛ fɛ ka mun kɛ ala b'o yir'a la. o y'a to réseau la kuma don an tɛ sɔn ka kuma bɛɛ fɔ réseau sanfɛ kuma bɛ mɔgɔ dun quoi. komi yirimajɔ ni yirimajɔ don ne yɛrɛ fana bɛ yirimajɔ an na ɲɔgɔn sɔrɔ la. nin ko in bannen don sa. Isufu n y'o de fɔ n ko anw n'a ɲɔgɔnna caman bɛ tila ka yafa deli ka d'a kan n ye bamanankan dɔ f'i ye n ko ne ye video fɔlɔ min ye ko par téléphone n ko ne yɛrɛ étonné la quoi n ko o bɛ se ka kɛ wa mais n ye video lajɛ n ye mɔgɔ ye mun bɛ k'a fɔ k'u ta nɔgɔyara o si ma lasɔn n tilala k'a ye misirida dɔ la aw bɛ ka video kɛ mɔgɔw jɔlen bɛ aran na dɔw kɛlen bɛ k'i bolo da u kunkolo la dɔw ta b'u kɔ la i bɛ ka kalan kɛ bɛɛ ko ko n ta nɔgɔya. n tɛ fɛ ka kuma wasolonkaw ɲininka ne ye dugu kuturu furakɛ tile kelen dugu mun bɛ k'a furakɛ tile kelen. an bɛ labɛn na an bɛna segin ka taa village la mɔgɔw bɛna video ye n bɛna n ka video cɛman ye. o bɛ bɛn. Gunakaw bɛ yen Kulobena Jirelakaw bɛ yen Ɲɛminakaw bɛ yen Burakelakaw bɛ yen u bɛɛ n'u ka mɔgɔw nana an ka dugu la n ye kabako dɔ a bɛɛ kɛ i tɛ na ka segin ni tɔɔrɔ ye ayi i ka tɔɔrɔ bonya cogo o cogo i tɛ na ne fɛ n ka segin n'a ye kuma tɛ n ko caman bɛ taa Marabu Tunisie ka na k'u kɔ awɔ dɔw nɛgɛ bɛ dɔw kɔ la yɛrɛ arabu y'u kɔ tiɲɛ ala barika la ne ye tɔɔrɔ ta ka bɔ kan kuma tɛ sa i b'i miiri i t'i miiri diɲɛ bara kuntan na an ka tɛ mun furakɛ dɔw bɛ yen u b'a fɔ koloci tɛ furakɛ koloci ye héritage ye fɛn ninnu mais mɔgɔ ye mɔgɔ la ne tɛgɛ da u ka koloci kan fo bi koloci ma wuli mais ni sɔgɔsɔgɔ bɛ mɔgɔ min na dun an b'o de fɔ n ko kɔnɔna bana kɛnɛkan bana an b'a bɛɛ furakɛ hali sɔgɔsɔgɔ hali sɔgɔsɔgɔnijɛ an b'o de fɔ an ta ye kɛnɛkan ko de kuma tɛ parce que diɲɛ bɔra o baara bɛ yen k'a ka bon mɔgɔ hakili ma a kuma ka ca sɔrɔ ka ca mais bɛ mun k'o ye a kɔrɔbɔ dɔ i k'a lajɛ parce que dimi ye petit affaire an ta la quoi dimi ye petit affaire de donc ne ye mɔgɔ min kɔ birilen k'a tilen kɛnɛ kan bɛɛ ɲɛna a ka ca dɛ kɔdimitɔ k'u kɔ birilen k'a tilen kɛnɛ kan bɛɛ ɲɛna kabako don awɔ parce que n'i ko ko par téléphone dɔrɔn caman bɛ aw ja u bɛ panique o ye ala ka sebaaya de ala bɛ fan bɛɛ fɛ i bɛ diɲɛ yɔrɔ n'i ye wele kɛ nɛgɛjuru sira fɛ n'o ye 78 58 89 57 kosɛbɛ i bɛ faransi o i bɛ itali o i bɛ espagne o i bɛ inde o ne wele dɔrɔn ka da o ma tɔɔrɔ b'i kan degun b'i kan an bɛ ala deli ala b'a ta ka b'i kan o yɔrɔ bɛɛ dimi bɔnna cogo o cogo hali n'i ye bisiri kɛ k'i tigɛ tigɛ dimi bɔnni kan cogo o cogo ni ne ko k'i tigɛ da ala b'a wuli ayi o fura tɛ mɔgɔ bolo a tɔ bɛ to joli kɛnɛya la ayi a lagari tɛ yen k'a fɔ de k'i bɛna an sɔrɔ baara la k'i b'an lagariya kana kɔrɔbɔ a barika Isufu n b'a dɔn bi baro in a ka di kosɛbɛ nka waati de bɛ fɛ ka mɔnɛ dɔɔni don anw na ka da kan ɲɛmaso ye waati min koron k'a di an ma an bɛ se k'a fɔ a koronna fo ka taa dɔn ko a koronna nka i n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min baro in a tɛ dan ne ma ka da kan an ka taa kunun ta yɔrɔ la
b'a sɔrɔ kunun ta de jara diɲɛ ko bɛɛ dɔn ne tagara ɲɛfɛ an bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni ala ka jɛ Isufu an b'a ɲini fɛ folikan laban min b'i bolo ani kumakan laban b'i bolo nin waati in na i ka se k'a di kanubaw ni diɲɛma bɛɛ lajɛlen ma ani weleweledakan min b'i bolo ka ɲɛsin diɲɛ ma bon kuma laban bɛ ne bolo an bɛ bɛɛ lajɛlen fo kosɛbɛ an filɛlikɛ caman bɛɛ lajɛlen fo parce que mɔgɔ maa sigi k'i lajɛ o ka fisa ye o ye tiɲɛ o kɔfɛ yan'an ka mɔgɔw la gosi an ka ɲɔgɔn la gosi an ka ɲɔgɔn ɲini ka ɲɔgɔn dɔn fɔlɔ siga t'o la an ka ɲɔgɔn ka kɛtaw lajɛ an ka ɲɔgɔn ka fɔtaw lamɛn ka ɲa o ye tiɲɛ yanni ka mɔgɔw juger kosɛbɛ parce que ni ala ko bilara ko ko sanfɛ o sɛgɛsɛgɛ ka ɲa fɔlɔ i k'i bolo da o kisɛ kan n'o tɛ i bɛ malo sɔrɔ siga t'o la ala ka dɔnni ka ca dɛ dɔnni dogoli caman bɛ yen dɛ o ye tiɲɛ ma nin mɛn ma nin ye i ma mɛn si la dɛ o ye tiɲɛ an b'o de fɔ kosɛbɛ mɔgɔw ka kɔrɔbɔliw kɛ karisa ko k'a bɛ sen na olu ye k'a lagosi ko fuloma na esukoro don a sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ k'i bolo da kisɛ kan o de ne ka kuma la a sɛgɛsɛgɛ i k'i bolo da kisɛ kan yanni i k'a lagosi ten kosɛbɛ n tɔ ko somɔgɔw de b'an fɛnɛ la siga t'o la baaraw de b'an na o ye tiɲɛ n tɔ n ye nin kuma fɔ mɔgɔ dɔ ko fa donna karisa la ko karisa ka cɛ ni kunkolo tiɲɛna wallahi i b'a fɔ karisa ka cɛ ni kunkolo ma tiɲɛ dɔ bala de dimi k'a wolola ɲɛna a wolola ɲɛna o de ko bɛ tiɲɛ nin ye tiɲɛ dɛrɛ i bɛ don dɔ wolo o bɛ tɔgɔ min sɔrɔ dugukolo sanfɛ i t'o sɔrɔ o bɛ kɛ dɔnnitigi ye i tɛ se ka kɛ dɔnnitigi ye o ye tiɲɛ bɛɛ ka laɲini yɛrɛ de i den ka tɛmɛ la siga t'o fo la n'i ma kɛ ɲɛmɔgɔ ye hasidi kɔni o tɛ den ka bila an yɛrɛ bon an b'o de fɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo o diyara an bɛ hakɛto ɲini kɛ mɔgɔw fɛ siga t'o la an donna minnu gasi la o ka hakɛto kosɛbɛ barisa majigi de bɛ se diɲɛ fɛn bɛɛ la o ye tiɲɛ o tɛ sira o tɛ ko foyi ye parce que siran t'an dusu yɛrɛ la an t'a dɔn siran yɛrɛ fɛn min b'i la ye mais an b'a majigi ka mɔgɔw hakɛto ɲini o ye diɲɛ yɛrɛ tacogo ye o ye baara yɛrɛ tacogo ye siga t'o la voilà. ayiwa ŋanameja filɛbagaw an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ na aw y'aw ka baara bila k'aw sigi ka anw filɛ nin wagati in na n y'o de fɔ an ka karamɔgɔba de tun bɛ an bolokɔrɔ n'o ye karamɔgɔ Isufu Jate grand guérisseur international par téléphone o de ye a la dabalibanyɔrɔ ye a ka nɛgɛjuru sira o de ye 00223 ni a y'o kɛ a bɛ sɔrɔ ka 78 58 89 57 ni a y'o banba ani Isufu aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an b'a ɲini aw fɛ ni Isu wulila ka bɔ studio in kɔnɔ hali bi aw k'a wele k'a kɔrɔbɔ k'a lajɛ a sigilen bɛ fɛn min kan aw ka se k'a dɔn ka da k'a yɛrɛ o de fɔ a ka kɔrɔfɔw la ko yanni ka maa lagosi a ɲini k'a dɔn ka da k'a bɛɛ tɛ komi bɛɛ dɔnnibaa lankolon kɔni cayara nka ala ye Isufu fana kisi o ma ka da k'a bɔra ka perewu jɔnjɔn fila kɛ sisan ni nin tun ma kɛ maa caman tun bɛ siga nka a barika ala ye a barika an bɔkolo ye an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ koɲuman dɔn ka kanubaw bɛɛ lajɛlen fo fɛn min ye an ka dankɔrɔba in ye ni o ye honorable Beri Sidibe an bɛ a fo dante foli min na k'a fɔ a ye kɛwo ani ko k'a dansɔgɔ bi ta in an b'a bila yan k'an ka ɲɛma fo n'o ye madame Ture an ka technicien an b'o bɛɛ lajɛlen fo a b'o an'a ka cɛdenw seko ka taa se mama in ma an bɛ nin bɛɛ lajɛlen fo nin wagati in na bi ta an b'a bila yan